Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. N balima abonnéw bɛɛ lajɛlen, n b'aw fo k'aw ni wula, aw ni ce aw yɛrɛ ye, aw ni ce aw yɛrɛ ye. N bɛ k'aw ka message ye, aw bɛ ka foli minnu di yan, aw bɛ ka encourager, vraiment a diyalen bɛ n ye kosɛbɛ. N y'a kɔlɔsi fana k'a ye aw abonné na ka caya, vraiment a ka d'an ye kosɛbɛ. O b'a yira k'a fɔ k'an bɛ ka baara min kɛ, vraiment a bɛnnen b'aw ma, wa a ka di aw ye. Aw ni ce, aw ni baraji. Wa maa minnu bɛ k'an lagosi an ka page kan, olu maaw u man ca. Donc an bɛ k'a yira k'a fɔ, a bɛ k'a yira k'a fɔ ko vraiment an ka baara da, alhamdulillah. Donc vraiment a diyalen bɛ n ye kosɛbɛ k'aw ye nin cogo si in na, vraiment da tɛ n fɛ k'aw fo fo Ala yɛrɛ. Aw ni ce. An ka jɛ ka ɲɔgɔn, an ka jɛ ka ɲɛ ɲɔgɔn fɛ, inshallah. N'Ala sɔnna, an bɛ jɛ ka ɲɛ ɲɔgɔn fɛ fana. D'accord, Ala tɔgɔ dɔw le n'an b'a fɔ a ma ko ya jɛ ka se ka nafa dugukolo in kan, i sago bɛɛ lajɛlen k'o sɔrɔ dugukolo in kan, n'a ma kɛ ni tɔɔrɔ ye, n'a ma kɛ ni ɲani ye. Wallahi n b'a ɲini aw fɛ, a ka Ala tɔgɔ in baara sa. N'a y'a baara, ni min baara, aw yɛrɛ b'a dɔn, wa a bɛna fɔ ka i ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen kunko ta k'a nɔgɔya Ala ka dugukolo kan. A filɛ nin ye, n bɛna d'aw ma fisabililahi wa rasuli. Sanni an bɛ don Ala tɔgɔ in ɲɛfɔli la, an b'a ɲini aw fɛ a ka abonné. Maa minnu ma ka abonné fɔlɔ, a ye abonné. A y'a to a balimaw, a sigiɲɔgɔnw, a teriw, a y'a to u ka se ka chaîne dɔn, ka se ka abonné a kan. O baraji bɛ se ne ni aw bɛɛ ma, sabu an ŋaniya ye ka ɲuman kɛ, ka se ka an balimaw bɔ sɛgɛn kɔnɔ kosɛbɛ. Inshallah, n'aw abonné n'a kana ɲinɛ, a bɛ notification like pour que n'an ye vidéo bila k'a sɔrɔ aw connecté tɛ, n'aw nana connecté wagati o wagati, a bɛ vidéo sɔrɔ aw yɛrɛ ɲɛ. Aw kana ɲinɛ ka partager walasa aw tɛ maa minnu dɔn, mais n'a y'a sɔrɔ silamɛw don, olu fana ka se ka vidéo ninnu sɔrɔ ka Ala tɔgɔ ninnu ta k'u mako dilan n'a ye. Wallahi, an Ala tɔgɔ minnu dira aw ma, an b'a dira, a kɛra Ala ɲɛna, an b'a dira, an tɛ foyi dogo a kɔnɔ, an b'a dafa de di aw ma. Fo maa min ma baara, o de y'a jɛ. Inshallah, ya jɛ ibun baara bɛ kɛ cogo jumɛn? Fɔlɔ a bɛna ya jɛ ibu yɛrɛ de sɛbɛn, ya jɛ ibun, ya ja ibu, a b'a sɛbɛn 12,000. N'a y'a sɛbɛn ka ban, ka waati baara, a bɛ ka waati ci siɲɛ kelen k'a ka laɲini don a kɔnɔ, laɲini minnu ka d'a ye dugukolo kan, a b'u bɛɛ lajɛlen sɛbɛn a kɔnɔ. N'aw tilala o la, a bɛna to ka nasi nin min k'a mun, et puis a bɛ sɔrɔ ka wurudi daminɛ. A wurudi bɛ kɛ cogo jumɛn? I bɛna jɔko fila seli, jɔko fila, jɔko fɔlɔ i bɛ fatiya kalan siɲɛ kelen, alam nasara siɲɛ kɛmɛ, siɲɛ 41. Jɔko filanan, fatiya siɲɛ kelen, izaja anasurula siɲɛ 41. Ni salam bilara, a bɛ astakfirula kɛ 1111, a bɛ sɔli kɛ kiraba ye 1111, a bɛ sɔrɔ ka yajɛ i b'u yɛrɛ wuli 12,000. Lon bɛɛ sufɛ fo ka taa se tile 7 ma. Ni tile 7 dafara ka ban, a bɛna dondokɔrɔ gɛman dɔ ɲini k'o faga, k'o tobi ni dumuni ye, dumuni min ka di aw yɛrɛ ye. A bɛ denmisɛnninw ni maakɔrɔw fara ɲɔgɔn kan u k'a dun. Inshallah, a b'a ye o kalo tile da tɔ kɔnɔna na, aw tɛ fɛn o fɛn bɛ k'aw degun, Ala b'a bɛɛ wuli ka bɔ aw kan. Aw mako bɛ fɛn o fɛn na, Ala b'u nɔgɔya aw ye. Wa nka a ka sɔrɔ dɔ de bɛ fara a kan, dɔ tɛ bɔ a la. N'i ye 20 ta, 30 b'a sɔrɔ yen. N'i ye 100 ta, 200 bɛna remplacer. Tuma o tuma e kɔni bɛ yɛlɛ, i tɛ jigin fiyewu. Inshallah, n y'a d'aw ma Ala min kosɔn, Ala ka barika don a la. Ka waati min filɛ nin ye, inshallah, ni de ye jɛ i b'u ka waati min, a b'a ci ni ci cogo min na, Ala ka barika don a la. Aw salamu aleykum.